Sherifla jabaran so flebo ni wati saria blondo ame awfo ka walinyamando ko aw bisimila saria blon kono saria blomi ni anye la yuruta aw ye don temelo na ka fo ana sigi dugukolo ko kunafunu beka jamana kono chakeda mi me ni oye ministry soy na ka bara nyeshine no dugukolo koma anga jamana kono na haka jaka se du waw sigi choma o ministry so ale jambe jamana dugukolo ko mara chogo bela jenena anna soro ministre wero be ministre so wera be min vana mawla ube baraka nyogon fe menango ko domaine ama jigiya ka fo o ye ministre so min nga bara nyeshene no dokulo koma anga jamana kono wala abe wati bo ni wati nunu kono na abi sankele ni ko dokulo ko kuma kun chara ala sari akura tara ko bla senka wala sa dokulo ko munye amanga na kelawe ka saka chamambo wala anye chibla ministry ma minga bara ye dugolo ko yanga jamana kono ministry tola conseil technique no ye monsieur Lassana Diakité ale de yanga bima wolele ninkenenga wala sa kamasala haknenga le thème du jour les réformes domaniales et foncières au Mali avancées et perspectives minye dugolo ko ye anga jamana kono na munun kera alakaba tanya munumbe ala ane fere kura mu musika buluda wala sa dugukolo ko akelena manga umbela jene miseka dafa ga chomina bi babu bina do ninga jamga me babi kuma nene awu ana famale chama soro ala ame domne ko bi jamana kemme ka wulka jojumonke wala sa lafiya ka sabati dugukolo ko la anga jamana kono furuko ansigoro ko nunu bela jene absaka no ga chomuna fitna ka dasa benga sinsi balma ka ja anga to dawla seneke yaro la haka ja ka se duba ko nawma obido jamga kelemi kono saria blondo bi kakene anga mawolele ministry tola wala ame airafo professeur Belima Kamena anga folibese monsieur le ministre ani aka cabinet bela jenema dugolo ko ni dasarama ama ye kafo minye domani ani kadasiri urubela jeneye chakeda ye mumme ministre ka yamaro kono wala a chakeda nyamo minye domani monsieur Ablay Diko kase Amadou Traoré ma ame num bela jenefo domani ni kadasiri amado chakeda kelendo bi anabo kumbana ka sabu ke anga mawolele abini dado munna ka nyafoli kanyana bi anake sababu yenen aw anabo kumban kono ne ala sona ninkene inka inshallah. Monsieur le conseil technique ami foki wala nyimando isone na kana onjabi ninkene inka minye dugulu koy foli jaranye suntura are bawfu anga barakero togola ana jenyombe weleli jaranye anya famia kunye kana kuna fonde di jamana deuma ajaranye donc ajaram fana amifo wala ninkenenka ni anya awsoro abe jawnye min ya na jebako fana wunsi wasalendo no wati na barubado ka fo ambela jenem na bokumba hono bi nanye ataka laje saria bolo mi ni awyo blasenka jamana ya saria bolota no ye la loi numéro 2020 014 PTRM du 24 décembre 2020 portant loi domaniale et foncière o saria bolin amba fe ika an kona foni aka ame domna bi do koloko jamana kono amero jumena les avancées nyingali jarani donc ye nyingali munke ka fo saria kura muntara mu nyeshinendo jamana marabaga fe dugukolo la barali dugukolo tigiya be soro chogodi malila dugukolo be falen mo che chogodi ni dugukolo bi bolo ibe bwa tigiya la chogodi bara munun kanga ke chakeda munun bolo be dugukolo ko la nu kanga di mo ma jamana to wala lu joro nu fe o bede be sariya inkono ngai ka nyiningali be mun kan kerengereni ala ka nyefo mo ye sariya kura muntara tanye jumendo na sariya inkono ka fravanchia yelema bolo jumendo na sariya inkono mum bise kanani lafiya jamana de uma beka lafiya jamana ere na marabaga uma donc ni kwango nyefo o kadani voilà amena ndado ala merci beaucoup ama fe kabo sariya ntalila kana se sisama yelema bajumu nana dukuloko la jamana konnana Saria intali kana sesi sama yelema dobe munu nana dugukolo la bismillah a yelema folo ambe mun fo mo ko famia ni ya chake dauta
baarakɛda bɛɛ n'a ka taabolo don o ye kelen ye nka n'i ye baarakɛdaw fana ta u bɛ baara kɛ ni kan mun ye a bɛɛ an ka jamana baarakɛkan ye tubabukan ye nka cakɛdaw bɛ baara kɛ ni kan mun ye langue officielle n'o ye tubabukan nin ye cakɛda bɛɛ n'a ka kan don tubabukan na a faranfasiya ye mun ye dɔgɔtɔrɔw bɛ dɔgɔtɔrɔ baara kɛ fɛn dɔw bɛ fɔ olu ka baara kɔnɔna na mun tɛ fɔ tɔw fɛ bon n'i y'a ta dugukoloko sira la anw fana bɛ kuma ni kan dɔ ye tubabukan don nka kɔrɔ mun b'a la n'i t'anw ka yɔrɔ la o kɔrɔ t'a la fan wɛrɛ fɛ justice fana na tubabukan dɔw bɛ fɔ jugew bolo n'i y'a mɛn tubabukan gansan don nka kɔrɔ wɛrɛ b'a la tribunal mɔgɔw bolo mun tɛ bɛɛ bɛ kɔrɔ mun don a la ye donc dugukoloko fana b'o cogo la an ye sariya kura mun ta an ye yɛlɛma fɔlɔ mun don a la o ye k'a fɔ baara bɛ kɛ ni kan mun ye n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na terme technique domaine mɔgɔw bɛ baara kɛ n'o kan minnu ye o bɛ se ka faamuya cogo di mɔgɔw fɛ tribunal mɔgɔw bɛ se ka faamuya cogo di an y'olu terme technique de ta k'u kɔrɔw fɔ sariya ni daminɛ la n'an b'a fɔ o yɔrɔ ma tubabukan na ko glossaire an y'o yɛlɛmaba don a la fɔlɔfɔlɔ o tun tɛ yen donc i bɛ fɛn dɔ ye sariya sɛbɛn tun kɔnɔ bɛɛ b'i ka kɔrɔ d'a ma terme technique ngo banna sariya kura in na an y'a fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ mɔgɔw ye n'i ye nin kumakan sɛbɛnnen ye wala i ye nin mɛn a kɔrɔ de ye nin ye domaine mɔgɔw mana nin fɔ nin dakuru ɲɛ mun fɔ a kɔrɔ de ye nin ye kɔrɔ wɛrɛ t'a la nin tɛ o nafa ye mun ye o nafa ye k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ sisan ni ko donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dugukoloko la n'u ma se ka bɛn a la u laban ye tribunal de a ko bɛ taa di juge minnu ma k'olu ka kiiri tigɛ a k'a sɔrɔ olu fana lafaamuyalen don domaine bɛ baara kɛ ni kan mun ye o bɛ baara kɛ ni terme technique mun ye juge bɛɛ ka bɛn kɔrɔ kelen ma dɔ kana fɔ ne hakili la nin kɔrɔ don dɔ kana fɔ nin kɔrɔ don ni mɔgɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn sariya tɛ tilen donc an y'o baara kɛ ka don kan o yɛlɛma donna la yɛlɛma filanan ba mun donna la o ye k'a fɔ an ye jateminɛ kɛ sanni an ka sariya bolo sariya kɔrɔlen falen fɔlɔfɔlɔ dugukolo dibaga ka ca kɔmananakaw b'a di gouverneur tun b'a di maires b'a di hali dugutigiw b'a di donc maintenant dugukolo sɛbɛn fana tun ka ca permis bɛ yen lettre d'attribution bɛ yen concession rurale sɛnɛkɛforow bɛ yen titre foncier bɛ yen donc dugukolo dibaga tun ka ca dugukolo sɛbɛn ka ca sous-préfet ni préfet tun b'a di o bɛɛ b'a di donc ni dugukoloko kɛra k'a fɔ ko a sɛbɛn dibaga ka ca mɔgɔ minnu yamaruyalen don fana k'a di o mɔgɔ ka ca an nana jateminɛ kɛ k'a ye o fana nana ni gɛlɛya dɔ ye dugukoloko baara la a nana ni gɛlɛya jumɛn ye ka d'a kan mɔgɔ minnu ni jamana tun y'u sugandi k'u ka dugukolo dɔw di a misali surumani sous-préfet n'u b'a fɔ commandantiniw ani préfet commandantbaw ka taa se gouverneur ma sariya kɔrɔlen tun y'olu yamaruya olu bɛ se ka sɛnɛkɛforo di mɔgɔw ma ni mako bɛ dugukolo la cikɛ dugukolo olu tun b'o de di sariya y'o yamaruya d'u ma nka sariya ye yamaruya mun fana di a m'a di kunfɛ ten u kan ka dugukolo hakɛ mun di sariya ye dan sigi bɛɛ ka se la dugukolo dili la o kun tɛ dɔwɛrɛ jamana dugukolo a kana latiɲɛ misali la sous-préfet tun bɛ se ka sɛnɛkɛforo di mɔgɔ ma ka taa fo hectare 2 ani kila préfet tun bɛ se ka dugukolo di ka taa fo hectare 5 c'est-à-dire ka taa kelen na ka yɛlɛn hali mun tɛ kelen bɔ dɔɔni ka yɛlɛn fo ka taa hectare 5 bon gouverneur tun bɛ se k'a di ka taa fo hectare 10 n'a tun tɛmɛn'o kan olu ka se tun bɛ dan ye dossier tun bɛ taa ni dugukolo mun ɲinita ka ca n'o ye o dossier tun bɛ taa ministre fɛ yen an ka ministre des domaines fɛ yen ani administration territoriale olu tun bɛ se k'a di ka taa fo hectare 100 nka n'a tɛmɛn'o tun fana kan se bɛ kɛ conseil des ministres de ma olu fana ka se tun bɛ dan ye jateminɛ nana mun yira jamana tun ye mɔgɔ minnu sugandi k'u ka dugukolow di mɔgɔw ma mun ye mɔgɔ sigiyɔrɔ ye sa mun ye sɛnɛkɛforoko ye parce que maires misalila maires de tun yamaruyalen don ka sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma yɔrɔ min bɛ kɛ sojɔyɔrɔ ye ka dugukolo di mɔgɔw ma n'u b'a jɔ k'a kɛ siso ye maires de yamaruyalen don k'o kɛ nka an nana ye kɔmandanw bɛ sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma k'a kɛ so ye kɔmandancininw b'a kɛ kɔmandankɔrɔbaw b'a kɛ
bon o ko bɔlen do sariya kɔfɛ tɛ sariya kɔnɔ bon an nana jate minɛ fana sɛnɛkɛ dugukolo min ni kɔmanancininw tun b'a di kɔmanankɔrɔbaw b'a di gouverneur b'a di sariya k'u ka dan yɔrɔ min fana mɔgɔ caman tun tɛ dan ye i ka se danna yɔrɔ min u tun bɛ tɛmɛ o kan donc o tun ye fɛn ye fɛn min n'a man ɲi donc sariya ni kalanni sen fɛ an nana jate dɔ minɛ ministre min ɲɛsinnen do sɛnɛkɛko ma n'a fɔ ministère de l'agriculture olu ye sariya kura dɔ ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛ dugukolo ma n'a bɛ fɔ o ma loi portant sur le foncier agricole o sariya talen olu fɛ k'o don ba la o de bɛ sɛnɛkɛ dugukolo bɛɛ kibaruya fɔ a kan ka kɛ cogo min a bɛ sɔrɔ cogo min a bɛ latɛmɛ ɲɔgɔn ma cogo min donc an kɛtɔ ka sariya dugukolo labaarali sariya kura ta mun ɲɛ sɛnɛkɛ forow ye sɛnɛkɛ dugukolow ye disons an y'olu bɔ sariya kura in kɔnɔ c'est-à-dire gouvernement ka mɔgɔw n'o ye sous-préfet ni préfet ni gouverneur sariya kura in na yamaruya t'u bolo bilen ka sɛnɛkɛ dugukolo k'u b'a di mɔgɔ ma o banna sɛnɛkɛ dugukolo yɛrɛ kuma tɛ sariya kura in kɔnɔ mun kuma bɛ sariya kura in kɔnɔ an y'a fɔ sariya kura in kɔnɔ k'a fɔ ni mɔgɔ min mako bɛ sɛnɛkɛ dugukolo la ministère de l'agriculture ye sariya mun ta n'a bɛ fɔ o ma loi portant sur le foncier agricole mun bɛ sɛnɛkɛ dugukolo ko fɔ Mali la i b'o sariya de lataama k'o de labatu o ko sɛnɛkɛ dugukolo bɛ sɔrɔ cogo min na n'o bɛ sɔrɔ commission foncière agricole u ka papier dili fɛ parce que u ye bon ni ko n b'a fɔ cakɛda tɛ nka u ye jɛkulu dɔ sigi n'a bɛ fɔ o ma commission foncière o commission foncière de yamaruyalen do préfet ni sous-préfet ni gouverneur place la ka sɛnɛkɛ dugukolo sɛbɛn di mɔgɔ ma k'a daminɛ sariya kura in tali la donc an ye sɛnɛkɛ dugukolo ko gouvernement ka baarakɛlaw y'u sen bɔ o la a ka représentant u sen bɔra la ka da mun kan ka n y'a fɔ ministère de l'agriculture sariya mun ta o de bɛ dugukolo sɛnɛkɛ dugukolo ko ɲɛnabɔ désormais o bɛ na ni mun ye o bɛ na ni hakili la a bɛ na ni lafiya de parce que sɛnɛkɛ dugukolo n'i ye ko d'a tigiw ma ni mɔgɔ min bɛ mako bɛ sɛnɛkɛ dugukolo i bɛ taa ɲini désormais dugukolotigiw de fɛ donc minnu yɛrɛ ta don laadala dugukolo i bɛ taa ɲini u fɛ o de ye droit coutumier o de ye droit coutumier n'i taara ɲini u fɛ sɛbɛn mun kan ka d'i ma i bɛ taa commission foncière agricole commission foncière fɛ donc n'i taara commission foncière la olu bɛ sɛbɛn dilan k'a d'i ma ni bɛn kɛra ko la o sɛbɛn fana bɛ d'i ma sɛbɛn bɛ se ka taa sɛbɛnciya maire fɛ ka taa viser maire fɛ donc n'i y'o sɔrɔ o ye lafiyalen. Très bien. Bon. Mais o n'o kɛra sariya ye min bɛ ɲɛsin sɛnɛkɛ dugukolo ma i da sera ma la loi de 2017 portant sur le foncier agricole mais kɛrɛnkɛrɛnnen la ni an ko ko domaine bi an b'a jigiya k'a fɔ aw bɛ baara kɛ ni la loi de 2020 014 donc o kɛlen do ka avancé ba jumɛnw k'an bɛ don min na bi a tali ni bi cɛ i da sera sɛnɛkɛyɔrɔkolo ma an y'o faamu pewu an b'a jigiya k'a fɔ e ka nin hakilina in i ni ka kunnafoni ninnu senfɛ anw y'a dɔn k'a fɔ o tɛ aw yɛrɛ ka dɔnni ye bilen mais dɔn in dun min ye sariya kura ye mun ye sariya kura ye fɔlɔ yɛlɛma kunbaba fɔlɔ min donna la n y'a fɔ wagati la n ka kuma kɔnɔ n ko sɛbɛn di ta ka ca dibagaw ka ca o bɛ na ni balawu ye a bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye bon an ye yɛlɛma mun don a la sariya kura in talen kɔfɛ dugukolo fɛn fɛn n'a bɛ di mɔgɔ ma a bɛ kɛ titre foncier an ka laɲiniba kɛra o de Mali dugukolo ko ka titre provisoire ko b'a la an b'a kɛ titre foncier n'i bɛ dugukolo min ɲini i b'a ɲini a bɛ kɛ titre foncier ye k'a d'i ma munna a bɛ kɛ titre foncier ye k'a d'i ma titre foncier mana dilan n'a sariya labatura sariya ko titre foncier n'a bɛ dilan ka bɔ sira minnu fɛ ni bɔ kɛra o sira bɛɛ fɛ k'o latagama k'o jɛya mankan foyi tɛ se ka wuli a kɔfɛ donc ni titre foncier n'i y'a sɔrɔ o y'i lakananen de balawu t'o kɔfɛ kɛlɛ t'o kɔfɛ n'a sariya batura ɲɛ donc o yɛlɛma donna dugukoloko la yɛlɛma wɛrɛ jumɛn donna dugukoloko la ni n da sera titre foncier ma titre foncier fana sɔrɔli fo k'a nɔgɔya jamanadenw ma titre foncier sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogo di cakɛda dɔ sariya kura in y'o bila u bɛ sigi sen kan a yɛrɛ bɛ cakɛda in kan ka baara kɛ so min na a so yɛrɛ jɔra ka ban a tɔ tora ka minɛnw de bila a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko guichet unique du foncier o ye cakɛda kura de mun bɛ n'i dɔgɔ don
titre foncier glané ka ta kabiri be demande ke ka abla yɔrɔ min fo demande ka labara ka taa se titre glani ma ka dima cakɛda fɛn fɛn bolo bo baara la titre glani baara la olu bɛɛ ka lasigiden de bɛ taa bila guichet unique du foncier nin baara yɔrɔ donc domaine mɔgɔ b'o la urbanisme mɔgɔ b'o la cadastre mɔgɔ b'o la IGM mɔgɔ b'o la notaire ka mɔgɔ b'o la fɛn fɛn géomètre ka mɔgɔ b'o la cakɛda fɛn fɛn da bɛ don titre foncier glani na ka daminɛ fo ka taa laban o bɛɛ ka mɔgɔ sugandilen bɛ kɛ baara yɔrɔ in na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni jamanaden minnu mako bɛ k'u ka dugukolo kɛ titre foncier i kana boli dugu yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ tugun k'a fɔ i bɛ taa kɔrɔn i bɛ taa Kilebi i bɛ taa Sahel i bɛ taa Bambugu banna i bɛ taa o service da de la o cakɛda la n'i sera i b'i ka sɛbɛn bila yen a baara bɛɛ bɛ kɛ yen parce que baarakɛda fɛn fɛn n'o da bɛ don titre dilanni na o bɛɛ mɔgɔ bɛ yen an y'o nɔgɔya kɛ fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ sariya kura in na k'a fɔ k'o nana ni yɛlɛmaba ye n'i ye sariya ta sariya bɛ ta adamadenw de kama n'a y'a sɔrɔ adamaden bɛɛ tun ka ɲi adamaden an ka sigi kɔnɔ an tun mago tigɛ sariya la nka bɛɛ tɛ se ka ɲɛ donc ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kan n'i ye sariya ta walasa sariya ka labaara ka labatu f'i ka ɲangili bere dɔ bila a kɛrɛfɛ n'o tɛ bɛɛ tilennen tɛ sariya kura min n'an y'a ta an ye ɲangili dɔw an y'olu jate minɛ k'olu don a kɔnɔ ka d'a kan code domanial kɔrɔ min tun bɛ yen ni kuma diyara n da n b'a fɔ n ko ɲangili foyi tun t'o kɔnɔ ka d'a kan ɲangili kelen dɔrɔn de tun b'o code domanial kɔrɔ in kɔnɔ code min taara 2000 n'ale falenna 2020 code in na 2000 code ɲangili kelen mun tun b'a kɔnɔ o tun tɛ dɔwɛrɛ ye ni cakɛda mun n'o kan ka dugukolo di n'o baarakɛla wala o ɲɛmɔgɔ n'i ye dugukolo kelen di mɔgɔ 2 wala 3 ma wala mɔgɔ 4 k'u jɛ dugukolo kelen na ka sɛbɛn d'a bɛɛ ma o de tun kan ka ɲangi o de tun b'o code kɔnɔ ko n'i y'o kɛ i bɔra sariya kɔfɛ i ka kan ni ɲangili ye u b'a fɔ o ma tubabukan na ko infraction de stéléonat nga code kɔrɔ in kɔnɔ ɲangili tun t'a kɔnɔ a fɔra dɔrɔn n'i ye nin kɛ i ni ɲangili ka kan nga ɲangili foyi tun t'a kɔnɔ u ko n'i bɛ fɛ a tigi ka ɲangi i bɛ taa code pénal la code pénal ye juge bɛ baara kɛ ni sariya mun ye mun bɛ mɔgɔ ɲangi n'i bɔra sariya kɔfɛ o wagati la n'i ye Mali code pénal ta a bɛ fɔ infraction mun tun ma ko stéléonat c'est-à-dire ka dugukolo kelen ŋanamu k'a di mɔgɔ 2 3 4 5 ma ka sɛbɛn d'a bɛɛ ma dugukolo kelen na o yɛrɛ infraction tun t'o code kɔnɔ pewu donc o fiɲɛ tun ye mun ye n'i taara n'a kuma ye tribunal la juge bɛ baara kɛ ni ɲangili gafe mun ye u b'o ta code pénal u b'a ye a t'a kɔnɔ bon gɛlɛya mun b'a la o la juge ye sariya labaarala de juge ti sariya dilan donc ni fɛn mun tɛ juge ka gafe kɔnɔ ɲangili gafe juge tɛ se k'i sigi k'a fɔ bon ne ye juge de hali ni n tɛ n ka gafe kɔnɔ n yɛrɛ bɛ ɲangili dɔ jate minɛ n b'o da i kan o tɛ se ka kɛ donc tubabukan na u b'a fɔ o de ma le principe de la légalité criminelle ni ɲangili mun tɛ yen juge tɛ se ka ɲangili dilan yɛrɛ ye k'a boli mɔgɔ kan o fiɲɛba tun b'o la donc sariya kura min n'an y'a ta an ye ɲangili caman k'a kɔnɔ ɲangili caman kɛra kɔnɔ ka da mun kan sariya in tali la ka n'a bila bi la ni mɔgɔ min n'i ye nin baara kɛ ka dugukolo kelen ŋanamu ka feere mɔgɔ 2 3 4 5 ma i ni ɲangili mun ka kan o bɛ sɛbɛn in kɔnɔ amande sara b'a la bon amande wari ka ca absolument a dɔw bɛ se k'a ta 100,000 la ka taa bila fo 4,000,000 i bɛ se ka ɲangi mun ye wari sarali ko ye amande bon o ka bɔ a la i bɛ se ka kasoladon sɔrɔ a la donc kasoladon b'a la alimani sara b'a la an hakili la n'i y'o façon kɛ a b'a to mɔgɔw b'u jantu yɛrɛ la hali ni kasoladon ma mɔgɔ min tɔɔrɔ nka fɛn bɔ n'a fɔra ka wari bɔ ye fɛn min ye o ma nɔgɔ mɔgɔ caman ma surtout n'a wari n'a y'a caya dɔɔni an y'o ɲangili prévoir fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ yen n'o kɛra a kɔnɔ n'o bɛ se ka jate k'o kɛ fɛnba ye an y'a jate minɛ k'a fɔ jamana yɛrɛ ka dugukolo foroba dugukolo n'a bɛ fɔ o ma domaine public o lakananen tɛ fo an ka fɛɛrɛ sɔrɔ jamana yɛrɛ ka foroba dugukolo mun bɛ bila yen ka jamana yɛrɛ labaara n'a ye
walasa jamanaden bɛɛ ka se k'i mako ɲɛ ka d'a kan baara minnu bɛ k'o dugukolo ninnu na a nafa bɛ se bɛɛ de ma o dugukolow tun lakananen tɛ an y'a ye an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ nka bɛɛ b'a dɔn wagatiw kɛra maires bɛ yen minnu taara ka taa foroba dugukolow ta u yɛrɛ ye k'a k'u sago ye a nana ni kɔlɔlɔ caman ye u ye mɔgɔw lasigi a kan yɔrɔ dɔw tɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye bon a nana ni tiɲɛni caman ye sariya kura in kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ fo an ka fanga dɔ se dɔ di minisiri ma mun bɛ dugukolo jamana dugukolo ko kunna ministre des domaines mɔgɔ o mɔgɔ k'a ta sariya in tali la fo ka taa sariya in wuli don min n'a falenna don min n'i ye foroba dugukolo k'a sibiri ɲɛ kelen ta k'a kɛ fɛn fɛn ye ni minisiri bɔra a kalama hali ni san 10 don a ko kɛlen kɔfɛ minisiri bɛ se ka sɛbɛn ta i ye dugukolo in don da mun fɛ k'a bɔ a ma c'est à dire k'a annuler i ye sɛbɛn mun ta ka dugukolo in don da dɔ fɛ minisiri bɛ se ka annuler ka d'a kan foroba dugukolo tɔgɔ bɛ fɔ dugukolo fɛn fɛn na ni jamana ta don mɔgɔ tɛ se k'ale don da la k'a fɔ i b'a don jɔnforola da la walasa mɔgɔw ka faamu foroba baaraw de bɛ se ka k'a kan foroba makow de bɛ ɲɛ n'a ye nka a tɛ se ka ta k'a di mɔgɔ ma i k'a k'i jɔnforolata ye donc o kɔnnen don a diyara n ye maintenant fɛn caman wɛrɛ bɛ yen fɛn caman wɛrɛ bɛ yen mais ni an ye a lajɛ dans la pratique kabini nin kɛra ka se sa ma parce que waati dɔw kun kɛra a kun fɔra ko ka dugukoloji bɛɛ lajɛlen jɔ minisiri kun ye o ci min ye domaine ministre a kun y'a ci a tɔɲɔgɔn minisiri ma min ye administration territoriale n'o ye jamana mara minisiri so ye ko k'a jɔ a jɔlen kɔfɛ an bɛ don min na bi yala tɛmɛ bɛ ka kɛ ni jumɛn ye est ce que maires bɛ ka di tuguni wa administration bɛ ka di walima a bɛ bolo jumɛn kan sisan bon i ka ɲininkali a diyara n ye sɛbɛn cira wagati min k'a fɔ ko dugukolo dili ko k'a jɔ fɔlɔ o tɛ komi k'a fɔ dugukolo dili bɛna bali balili tɛ ni sariya kura bɛ kan ka ta sani sariya baara ka ban k'a ko bɛɛ dagun sariya talen sariya mun tara n'a bɛ fɔ o ma loi domaniale foncière o ye sariya kumaba de mun bɛ a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mali dugukolo n y'a fɔ cogo min a dugukolo façon jumɛn bɛ yen c'est à dire foroba dugukolow bɛ yen jɔnforo dugukolow bɛ yen bon bref a bɛ kuma dugukolo façonyaw kan a bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ latɛmɛ mɔgɔw ma cogo di ni gɛlɛya kɛra la gɛlɛya kan ka latɛmɛ cogo di a bɛ kuma o bɛɛ kan nka ne ni ɲɔgɔn sariya taara ɲɛmisɛnnin dɔw b'a la sariya tɛ kuma dugukolo problème bɛɛ kan o bɛɛ tɛ se ka don sariya kelen kɔnɔ yɔrɔ misɛnnin dɔw b'a la ɲɛmisɛnnin dɔw b'a la fo ka tila ka sɛbɛn wɛrɛw ta k'o ɲɛfɔ dugukolo baara kɛ cakɛda minnu bɛ yen ani mɔgɔ gansan minnu bɛ yen bɛɛ kan ka faamuya mun sɔrɔ o yɔrɔw la olu bɛ ta o bɛ kɛ sɛbɛn a dɔw bɛ kɛ décret ye k'a ɲɛfɔ a dɔw bɛ kɛ arrêtéw ye ka fɛn dɔw ɲɛfɔ a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ lettre circulaire ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye nin yɔrɔ min bɛ sɛbɛn kɔnɔ aw kan ka faamuya tan n'aw bɛ baara k'a la tan nin tɛ se ka kɛ nin bɛ se ka kɛ o farafansiyaw de bɛ di kɔfɛ n'i y'a ye minisiri ye lettre di ko ka dugukolo di jɔ ka d'a kan dɔwɛrɛ tɛ an y'a jate minɛ de an ka minisiriso la k'a ye sariya kura in talen kɔfɛ n da sera a ma kuma la k'a fɔ ko sɛnɛkɛ dugukolo ni mɔgɔ min mako b'o la sariya kura in talen kɔfɛ ministère de l'agriculture ka sariya min bɛ yen n'a fɔ loi sur le foncier agricole n'o ko ko commission foncière agricole de bɛ se ka sɛnɛkɛ dugukolo di i bɛ taa ɲini yen de nka an nana mun jate minɛ sariya in talen kɔfɛ ka kɔmanancininw ni kɔmanankɔrɔbaw ni gouverneur k'u bolo bɔ sɛnɛkɛ dugukolo ko la misali suruma ye mun ye Kati yɛrɛ la tu an kɛrɛfɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ an y'a ye k'a fɔ Kati u bɛ kan ka sɛnɛkɛ dugukolo di sariya in talen kɔfɛ administration yɛrɛ bɛ k'o kɛ administration bɛ kan ka kɛ cercle bɛ kan ka kɛ k'a sɔrɔ sariya kura y'a fɔ ko u sen bɔra sɛnɛkɛ dugukolo dili la u man k'a di jamana sariya ma a se d'u ma bilen donc u bɛ kan ka baara mun kɛ u bɔra sariya kɔfɛ parce que i bɔra sariya kɔfɛ n'i ye fɛn kɛ sariya min yamaruya i ka fɛn mun kɛ a se ma d'i ma i mana sɛbɛn mun bɔ ka di mɔgɔ ma o la sariya sira la a sɛbɛn nafa t'a la ka d'a kan barika t'a sɛbɛn na walasa i ka sɛbɛn ka se ka ta ba la sariya sira la k'a sɔrɔ i bɛ sɛbɛn mun dilan i b'a di mɔgɔw ma
sariya yi yamaria i ka baara kɛ sariya y'a se d'i ma donc i b'a ta cadre mun kɔnɔ o y'a sɔrɔ o cadre o jɛlen don donc visa bɛɛ kan ka identifier o de don o de y'a kɛ an ye lettre ci u ka ministre ma ministre de l'administration territoriale k'a fɔ a ye n ko an y'a jate minɛ i ka ministre so mɔgɔ dɔw bɛ yen n'o ye kɔmananakaw ye u bɛ kan ka sɛnɛkɛ dugukolo di hali bi n'u dun y'a di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ sariya ko a se t'u bolo sariya kura in tali ka na se a don min n'an ye lettre ci u ye sɛnɛkɛ dugukolo fɛn fɛn papier bɔ k'a di mɔgɔ ma an fana ka ministre b'a yamaruya di an ka domaine mɔgɔw ma u kana si yɛlɛma k'a kɛ titre foncier n'i y'a sɔrɔ sɛbɛn de b'i bolo mais anw bolo dugukolo sɛbɛn t'i bolo sɛbɛn gansan de b'i bolo ka d'a kan a tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ titre ye parce que domaine t'a lakodɔn walasa mɔgɔw kana bila o degun na jamanaden minnu bɛ t'u sɛgɛrɛ olu t'a dɔn olu ɲɛna hali bi ko se b'u ye k'a di o de y'a to mɔgɔw b'u sɛgɛrɛ o de la an ye lettre ci an ka ministre ye lettre ci ministre de l'administration territoriale ma k'a fɔ a ye a ka kuma ka mɔgɔw fɛ a k'u hakili jigin k'a fɔ sariya labatuli jamana kɔnɔ o de bɛ bɛɛ lafiya a diyara n ye kabi jamukan kun cɛ waati banna bolo pewu ladilikan jumɛn b'i bolo a ka di an ye ka tɛmɛ nin kan an b'a dɔn ɲininkali caman bɛ yen nɔ mais waati min dira ma a banna ladilikan min b'an bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma n ye mun fɔ kɔrɔlen ladilikan kelen don mɔgɔ tɛ se ka kɛ jamanaden ɲuman ye ni m'i ka jamana sariya ɲini k'a dɔn kunfinya t'a la kalaniya t'a la hali n'i ma kalan i gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ min kalannen mun bɛ se ka dɔɔni ɲɛf'i ye sariya la mun bɛ se ka dɔɔni ɲɛf'i ye jamana taabolo la i yɛrɛ ka faamuya dɔ sɔrɔ an ka sariya bulon a bɛ aw de kama voilà donc an bɛ ladilikan min di mɔgɔw ma jamanaden ɲumanya o de ka ɲi jamana marala bɛɛ ka laɲini y'o de nka n bɛ segin a kan mɔgɔ tɛ kɛ jamanaden ɲuman ye n'i t'i ka jamana sariya dɔn i kan ka mun kɛ i kan k'o dɔn sariya sira la i man ka mun kɛ a ɲini k'o dɔn n'i y'i sen da yɔrɔ dɔn a b'i kisi gɛrɛgɛrɛ ko caman ma a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i Jakite ni ne kun ye aw garisɛgɛ ye sariya bulon kɔnɔ bi an nana ka masala ni sariya in kan ni an ka maa welele Monsieur Lassana Jakite conseil technique au ministère de l'urbanisme, de l'habitat, des domaines, de l'aménagement du territoire, de la population. Ale de kun bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka masala ni hakilina in kan les réformes domaniales et foncières au Mali avancées et perspectives waati y'an minɛ an tɛgɛ ma n'o tɛ ɲininkali caman wɛrɛ bɛ yen nɔ o la an b'a jigiya k'a fɔ min ye malikura ye an b'a ta sira kan bari nin ye waleya ye min bɛ anw jigi sigi sariya bulon kɔnɔ anw ka laɲiniba dɔ ye nin ye mun bɛ ka kɛ jamana faamaw fɛ kumaw la ni an ye nin dɔn k'a fɔ an bɛ u jalaki kumaw la k'u ye complices ye mais ni kumaw la ni u sɔnna k'an ka weleliw jaabi jamanadenw m'u faamu conseil technique bɔra k'a fɔ sisan nɔ min ye administration mɔgɔ ye an b'a jigiya k'a fɔ olu bɛ ministère ka mara kɔnɔ n'o ye jamana mara ministre so ye administration territoriale domaine bɛ yen ni dugukolo ko ninnu bɛ bila o kɔnɔ an bɛ ka kuma sariya kura min kan ale bɛ bila o kɔnɔna na an y'a ye sisan k'a fɔ ministère des domaines u ye wulikajɔw kɛ cɛsiriw kɛra baaraɲɔgɔnya k'o sabati ka lettre ci a jɛɲɔgɔn ministre ma ni o fana bɛna kangari da a ka maaw ye n'o ye administration ye sariya kuma na o côté an karamɔgɔw côté ka daminɛ gouverneur la ka se u ka préfet ma sous préfet u bɛɛ lajɛlen ka se ka sariya tugu a kɔ min bɛ kɛ sababu ye lafiya bɛ na anw ye nin faamu bi o la an bɛ aw fo wulikajɔw bɛ ka kɛ malikura ala ka jɔ ala kana kɛ kumakan gansan ye o la le ministre des domaines professeur Birima Kamena an bɛ a n'a ka cabinet u bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn da bɛ don dugukolo ko la jango sariya in lawaleyali n'o ye la loi de 2020-014 portant loi domaniale et foncière ka sigi sen kan min bɛ kɛ lafiya ye anw ma benganiw bɛ dabila tilennenya bɛ sabati ladira bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ anw ye o faamu na o la an b'a fɔ whatsapp numéro a bɛ aw ka bila la sanga ni waati ni aw mako sera a ma ni ala sɔnna an bɛ yen walasa k'aw ka ɲininkaliw ta ka tɛngu an ka mawulew na min bɛ kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya bɛ na jamana in kɔnɔ basigi bɛ sabati a kɔnɔ n'an ye ɲɔgɔn faamuya kan dɔrɔn a bɛ ɲa anw ye nin faamu sisan nɔ ni ale ka nali kun tɛ bi ne ni aw an si kun tɛ bɔ nin kan o la whatsapp numéro bɛ aw ka bila la don nataw la min ye logements sociaux ye n'an ko ATTbugu a dɔlen d'o la o bɛ ji yamaruya mun kɔnɔ jalakiliw bɛ kɛ kumaw la an b'a fɔ faamaw ye complices ye n'u sɔnna ka anw jaabi o kɛnɛ kan fana a na kɛ sababu ye ni ɲɔgɔnna mun fana bɛ yen ni a y'a sɔrɔ fili baaraw b'a kɔnɔ walima maa jɛngɛnen dɔw bɛ ka baara kɛ a kɔnɔ mun ni sariya tɛ taa u k'an bilasira kɔnɔ tuguni
an ka tɛmɛ sira jɛlenw jumɛnw fɛ an kana kɛ yuruku ye walima an kana tɛmɛ dibi fɛ walasa a ka kɛ kungo y'an bolo an bɛ se ka tɛmɛ sira jɛlen jumɛn fɛ sariya bulon min o kama monsieur Jakite a y'a fɔ k'u ka jamanadenw lafaamuya sariya la anw ka sariya bulon a kɔni dayɛlɛlen don aw ye su ni tile min bɛ kɛ sababu ye ka majɔlenw wele n'u nana walasa ka kuma sariya kan a ka se ka faamu an bɛ a fɔ a ka mɛn o la waati wɛrɛ ni ala sɔnna min ye logement sociaux ko ye o baara bɛna ci faamuyali ka sɔrɔ a kɔnɔ domaine maaw ani urbanisme an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a ka mɛn o la salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh